Next week, I'm going to travel to Mexico, where I'm going to meet with President Lopez Obrador. We have a big agenda. Ni cesiri wale fɔlɔfɔlɔ ye Biden ye mun ta yasa ka se ka tunga duguma sira tagalikɛlaw k'olu ka waleya ka se ka a kunbɛn kabi a ye fanga ta nin y'a san 2 ye. Ni sariya kura ninnu tara yasa ka se ka hakilina minnu talen don mun ye Venezuela tungarankew minnu b'a lajɛla ka don Ameriki jamana kɔnɔ duguma sira fɛ ni ale nana ni Venezueliens minnu bɛ taga Ameriki dancɛ la olu doni a hakɛ dɔgɔyali ye kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛna kɛ yɛlɛmaba de ye Ameriki jamana ka tungarankew doni ani bɔli ko la ale wagati min na Ameriki jamana ka sariya ko bɛ da ni o Cour suprême ye ale ye dansigi foroba sariya dɔ la mun tara Trump ka wagati la ni ale tun bɛ yamaruya di Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ban tunga duguma tagalaw ma u ka yɛrɛ kalifa laɲini ma Ameriki jamana kɔnɔna la. Ukraine kibaruya la Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ani Allemagne chancelier Olaf Scholz ye laseli kɛ alamisadon ko u bɛna kɛlɛkɛ mobiliw u di Ukraine ma yasa u ka se k'u ka kɛlɛkɛcɛdenw lakɔkɔ Rusi jamana ka wulikajɔw kama nka u ma piripirilatigɛ kɛ a hakɛ ani a bɛna di cogoya min na.